tagani kabo ala fe kabo toro brabil tagani brabil falki fe kabo mutorama min sharri ma halaka ayi fungu fenda ale kan kisi kaba pe toro ala no wara dawa ama wara ngala dawa ama so dawa ama mafala dawa okumana ibi tagani ne ala fe min sharri ma halaka kabo ka delfe pe toro kala dani ma kala kuge brabil falki wallahi mana jeni defo akune shira kasoro ni fitna kan di jara kasoro no kan wallahi o deni na folo sigatala organ ko don pelengele o isugora ko kilmu de la fana ibiseli dongo do kasoro sentitila kasoro seli mata sentita kali ko na seli fude wallahi na ya so sel daga bibu jibe sigatala o de la wa fo yoro dola ko fali kashka biseli che yoro wala de ko kalkuli ci selle ni fali kasira to ikaseli che metodi aywa ne wulila ko ta voyage la tara na seljita jibnu ni osigi fari kola ngom bindo ni dairo dola doro fari tuna wallahi ube fali mboka bika boli atuna bo ne ma fali ye sisa ni muge na seljita ya mamu de ke sisa na seljita kasi wallahi ko ngale ni chende fali kasika biselche kudo biloro dedo kenaka kutuka a question table uji mogo moso sigatala ba foko nuno kono kuna tiara katnana ami ni maru kuna tete ai ete bia ni ata kuna te nabitaka anga misiri wajulu la musatarena to batima alaka yawla aka misiri fe wallahi alma kurati afatu alaka ya rabbi kene pado be ukam misiri ko kele so pado wallahi yali ya so gatala ayi to wajulu ko lena akoni ni kalbe fe ko yeli ko mo ko bisika selini bu borewa bana ko taka bore ko ma bisika selina ya to bala ko ni ora ya ayo bo kare no ka bore ni fa mo ko bisika selina ya organ ko do amblasa awere mo ko bisika selina ya pengen manis Pode olhar para ele. Trova come di posta. Fodia che fai. Mo si di cuborere. Facile. Abimile. Ni bore da kasero. Ibiseli na. Sikei. Organ ko do. Ko reki. Bobi Gojon na Adama de Tede. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فهو الذي ضل من ابواز قراته ثم استفى هو الاب البريء اسمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فمبلغ العلم فيه أنه بشر ومبلغ العلم فيه أنه بشر ومبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله قوله مولاي صل وسلم دائما أبدا
عنا واغفر لنا محمد يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب بك خير خلق كلهم ثم يرد عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب بك خير خلق كلهم يا حبيب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب بك خير خلق كلهم هو الذي تنمنه صورته ثم استفى هو حبيبا بريء مسمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على الحبيب بك خير خلق كلهم إنما أموالكم وأولادكم فتنة أن يأتي القصيدة ولدنا إنما الأموال والبنين والله أجلد كل يبافو إنما أموالكم يكادوا أكوال أو كوال وأولادكم على والله أمور لنا كلهم pese kering ala jomba do kumbe abe ati ala wole kwa wallahi na ikunja ala ba fo bi ma ko sigatala mate wallahi yelenu afara mu ka ko bi no sigatala mais ay dingire so mi ke ngara mo abe ala wole eri kele ala ta jabi souvent elle fla wallahi ngara mo la kele aboro la shukran kele aboro la kanu kele ala wole ko ala ka kele wallahi ala ba ma ka so dete ikun bi jokolo kan ni yakiri ti fo la wallahi kenaka mais c'est des so wati do ra bi to dilla ko bi ga kashira de ko ko wati be ina de wallahi ko mo ga dini miri men bi na ila o de yoro ta ya wallahi bai sigin gade rakan di mana suratul inshiqaq makiyatul suratul inshiqaq ni peremperi surai aywa chichiri wallahi yerekeli bebe wallahi kenaka ni iba fika searchi ni budola ka achi inshaka sigatala inshaka shaku de kachi sigatala wala ko ni echi surai wallahi ube ni yerekeli surai sigatala ni boni wana surai odo ni fɛn kɔnɔlen don ɲɔgɔn na n'a cira o ti bɔ ɲɔgɔn na kenaka makiyatun a jigira ka ala kira mamadu tunba kan kera adadu ayatuha a aya dun o bɛ bɛn aya mugan ani duuru ma wallahi aya min b'a kɔnɔ ka kuma ta ka taa jɔ alhamdulilayi rabbil alamin o ye aya kelen sigatala arahmani arahimi o ye aya fila ye wallahi maliki yawmiddin o ye aya saba ye sigatala iyaka na'budu wa iyaka nasta'in aya naani odo bon ale ka aya min b'a la o la ah o bɛ bɛn aya mugan ani duuru de ma wallahi adadu
ترتيبها في القرآن. وعدد كلمات في سورة الانشقاق مكان باكم نوي مو مدي والله اسكي ايجو تكا هو ويكما دوني كتا والله ni kuma denw fara ɲɔgɔn kan a bɛ faamu siga t'a la o jɛlen ni ko hɔn o don kuma den dɔ fara siga t'a la mɛ a ma walawala dɛ ayi ma walawala dɛ hɔn i k'a bila tabali kan a dafara sisan siga t'a la hɔn i k'a bila tabali kan wallahi a dafara siga t'a la hɔn i k'a dun a dafara wallahi hɔn i k'a di karisa ma a dafara siga t'a la mɛ hɔn dama o faamu man di fo dɔ ka fara o kan o b'o kɔ parce que o tɛ faamu o kumaden minnu bɛ sora in kɔnɔ ani bɛ kumaden kɛmɛ ani seegin ma harfu min b'a la a bɛ bɛn harfu 400 ani 30 ani 6 a jiginra kɔrɔla kɔnɔ ni sura kɔfɛ ni sura kɔfɛ ni sura kɔfɛ donc a bɛ bɛn kɔrɔla sura 84 ma a bɛ kɔrɔla 84 ma wallahi إذا السماء انشقت ala ko ten ko iza samahu inshakat wallahi a fɔ dɛ a ko tuma dɔ bɛ na ni samuru cici n'a pɛrɛnna a kan bɛ diɲɛ wuli dɔw de wallahi basi bi yɔrɔ in man di dɛ a ti faamu o sinon a mandaw y'a kan wuli wallahi kɛnɛ kan dɛ mɛ minnu da b'u kɛrɛ k'a kaburu kɔnɔ i b'a fila dɔw fana kɛ i mɛnna ye fana dɛ wallahi ala dɛ olu yɛrɛ kɔni ka laɲini ye e ye tiɲɛ a diɲɛ ka wuli kɛ sa minnu y'olu kana fara a kan an sɛnɛ don ne bɛɛ la bɛɛ ka to i to yɔrɔ la sinon kɔni an kɔni taari mandaw ye yɛrɛ mɛ minnu fana bɛ yen olu dun ti lahara olu bɛ barzahu de la kɛnɛ kan ye nin fɔ ka caya dɛ wallahi basi bi olu bɛ sadatan de la n'an bɛɛ sera yen waati min na an bɛɛ bɛ sɔrɔ ka taa lahara kɛnɛ kan ɲɔgɔn an bɛɛ bɛɛ mɔgɔ si tɛ se k'o ye taga sigi t'a fɛ na dɛ k'an na ko ila ni sunu bɛ fi wallahi bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ olu minnu bɛ yen u k'olu peresera dɔw bɛ yen san 4 wallahi dɔw bɛ yen san 2000 dalen don dɔw bɛ yen a tɔgɔ di san 5 san 6 wallahi olu kɔni ka laɲini ti dɔwɛrɛ ye ala ninnu wele ka na fara an kan sa pour que kelen ka tigɛ an ka laɲini ala ka jateminɛ dɔrɔn dɛ o laɲini tɛ sabati waati di ala kana sabati wele ko in ka di dɛ sumagatɔ ka dugawu ti kɛ wallahi a fɔ ten ala kana sabati amin ni ma ami fɔ ale ye ala ko ten ila samaw in shakati wallahi tuma min na ni tile pɛrɛla après sabu skate a fɔra ko diɲɛ bɛ wuli diɲɛ wuli la mɔgɔw yɛrɛ de bɛ diɲɛ wuli mɔgɔw mɔgɔw de b'a basi bi nin ye tiɲɛ dɛ bon mun b'u bolo sisan kabako wallahi kɔrɔnin dɔ bɛ yen pigeon u ɔhɔ bɛ avion dɔ dilan siga t'a la avion in fɛn wɛrɛ t'a la pigeonnin dɔrɔn de bɛ bila a kɔnɔ mɛ pigeon kɔngɔtɔ de bɛ bila a kɔnɔ ɔhɔ ni pigeon kɔngɔtɔ bilara a kɔnɔ ɔ ni bɔbuden mugan b'a la ayiwa u bɛ
tigɛ kisɛ den 20 bila a kɔnɔ. Siga t'a la. K'avion wuli ni pigeon ye. Walahi u b'a kɛ dɛ. Kɔngɔ bɛ ɲini k'a faga. N'a y'a sɔrɔ kilo 10 o kilo 10 kɔrɔnin kan ka bɔ mun bila. U bɛ taa dugu min kɛlɛli la kilo 10 o kilo 10 bɔn kan ka bila a la. N'a y'a sɔrɔ o don u bi a tɔgɔ ye di sɔkisɛ kabakisɛ tigakisɛ u b'a bila sɛ kɔrɔ. Kilo pigeon kɔrɔ kilo 10 o kilo 10 pigeon kɔgɔtɔ balo bɛ sin ka boli ka na bila pigeon kɛrɛfɛ. A t'o to yen dɛ kɔngɔ b'a la. Ni balo sinna ka na bila pigeon kɛrɛfɛ kɔngɔ b'a la. Pigeon dabɔra kɛtɔ la ka fɛn sɔrɔ. O tigɛkisɛ da bɛ bitɔnni min kan ni pigeon y'a kɛ tan dɔrɔn a kɔni b'a ka balo ta o bɔ biti. A bɛ fili. O de bɛ sɔn ka ɲɛ bɛ kula dɛ. Mɔgɔ t'a kɔnɔ pigeon de b'a bɔ jigin. Siga t'a la jɛlen don. O ti kabako ye. Walahi. Ni sigilen bɛ tele kɔrɔ n'i ye bitɔnni dɔ digi i tɛ faransi sɔrɔ. Siga t'o la. N'i ye bitɔnni dɔ digi i bɛ mali sɔrɔ. O dɔw o la o ɲɔgɔnnaw labɛnnen don dɔrɔn kɔnɔni pigeon kɔni b'a lajɛ dɔrɔn ale bɛ ka dumuni kɛ de ka sɔrɔ dumuni dan bɛ bitɔn min na n'a y'a sɔrɔ o bɛ bitɔn wɛrɛ digi o kelen ala ye mun fɔ olu kan. Jibala o t'a da. Ala ko wali jibal aw t'a da. Nin ye dugukolo de ye a fɛnfɛnlen don. Mɛ n'i y'a bila ta ten fiɲɛ bɛ taa n'a ye f'i ka kɔdi kɛ k'a minɛ. O tuma ala ye dugukolo kulu bin ye k'o kɛ dugukolo bɔlɔ ye ka kulu dɔ bila yan ka dɔ bila yan ka dɔ bila yan ka dɔ bila kote ninnu fɛ ka kulu dɔ bila cɛ ma. Donc dugukolo t'i labɔ ka kulu ninnu to yen. O sisan o kulu bɛ ka kɛ cogo di? N'u b'a fɔ ka gudɔrɔn da u b'a kulu ci k'o bɔgɔ cɛ ka na gudɔrɔn da dɔ. O tuma jɔn de bɛ cɛ ban sisan? Anw yɛrɛ de b'a ban. O kulu minnu kɛra n'o ye dugukolo selikow ye n'o kulu bɔra ka bɔ yen a bɛ kɛ tan. A ye nin fɛn ninnu cɛnni n'a ɲɛnɛ a y'a bɛɛ to mɔgɔw. وأذنت لربها وهقت. وأذنت Ala Taala ye jɛ d'a ma. Ala de bɛ jɛ di sɛbɛnw ma k'a ka pɛrɛn-pɛrɛn. Duguw ni fɛnw bɛ ka bin ka pɛrɛn-pɛrɛn a ka ci. Wa dugukolo fana a bɛ Ala ka kumakan labato. Hukati. I y'a faamu. Ala de bɛ o ordre d'a ma. O kumana a ka kan a k'a kɛ parce que setigi de y'a f'a ye. Ala min ta ye sankolo ye ala min ta ye ale yɛrɛ ye. Donc o ala de ko ci sankolo ka dati b'a la. Yɔrɔ minnu bi yɛrɛ sanfɛ ko pɛrida dɔ b'a la. Ko i ma faamu dɛ. Pɛrida dɔ b'a la. Waalaikum salam. Pɛrida de b'a la o n'a bɛ bi sisan kelen kan. Ayi o tɛ. وإذا الأرض مدت. Ala ko tumana min na ni dugukolo fana fɛnfɛla i y'a faamu ka dugukolo kɛ fɛnfɛ ye komi tapi olu tɛ tapi ɲɔgɔn o kɔrɔ ye ni étages-dɔw bi k'a bɛɛ bi an ta in b'a la ni kulu bi na don dɔ bɛ se
dugukolo balolama de don la balo yɛrɛ kolokotolen tɛ a bɛ komi sɛfan o de la ni i jɔra ka yɔrɔ jan filɛ i b'a ye sankolo bɛ taa yɔrɔ dugukolo la yɔrɔ dɔ la n'i taamana ka ca i b'a sɔrɔ o tɛ mɛ o sɛfan nin ye sɛfan ye n'i ye taama daminɛ yan ka taa i bɛna tila ka na bɔ nin yɔrɔ in na yan dugukolo bɛ ten n'i ye dugukolo ka taama daminɛ exemple don n'i y'a daminɛ yan i bɛ taama ka tila ka munumunu i bɛna bɔ nin yɔrɔ ye dugukolo bɛ ten a faamu man di ni hakili wagali tɛ dɔɔnin ale filɛ n'i bɛ kuma kumakɛla b'i da o kan k'i bɛ kuma kuma bɛ taa ci sankolo la fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɔ i da kuma bɛ taa ci sanfɛ ka sɔrɔ ka bɔ i bɛ sɔrɔ ka mankan ninnu ye ala ka sebayaw de ye o de la savant minnu recherche scientifique minnu bɛ yen n'u ye nin dɔnniyaw dɔn 100% a bɛɛ bɛ laban silamɛya de la Lugolo pavillon exemple dɔ kuma min bɛ bɔ la o de la ni maa o maa mankan mɛn saba don bita ayi ni sagoya dafara don o don ka recherche kɛ k'a dɔn non a bɛ siri ala m'o dɔn i laban ala de ta la o tuma na étage jan minnu bɛ kulu sanfɛ dugukolo sanfɛ kuluba minnu b'a sanfɛ ni o kulubaw yɛrɛkɛla ka bɔ yen dugukolo bɛ kɛ mun ye dugukolo bɛ kɛ pila de ala o tuma na ko ni dugukolo kɛra pila ye وألقت ما فيها وتقلت ni dugukolo kɛra pila ye fɛn o fɛn bɛ dugukolo kɔnɔ n'a y'a yɛrɛkɛ ni bɔrɛ datugula ni papiye sisan ni datugula fɛn b'a kɔnɔ mɔgɔ t'a dɔn n'a nana dayɛlɛ k'a kɛ tan fɛn b'a kɔnɔ bɛ kɛ cogo di a bɛ yɛrɛkɛ bɛɛ b'a ye o tuma fɛn o fɛn bɛ dugukolo kɔnɔ i kɛ ka taa kaburujo la ka taa sɛbɛn min don farikolo kɔnɔ o bɛ yɛrɛkɛ i y'i dogo ka dabali mun kɛ o bɛ yɛrɛkɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'a bɛ dugukolo kɔnɔ a bɛɛ bɛ yɛrɛkɛ a bɛɛ bɛ da kɛnɛ kan وأذنت لربها وهقت Ala Taala de bɛ jɛ d'a ma o tuma ale b'i majigi ka labatoli kɛ ala ka laɲini kɔnɔna na n'o ye ala b'a fɔ kɛ tan o kumana a bɛ kɛ a bɛ ala ka kumakan de labato mɔgɔw e ye tagabaga ye dɛ adamaden i ye tagabaga ye ala nɔfɛ nka ka saa i bɛ ka baara min kɛ baara in bɛɛ bɛ taa kunjɛ ala la yen ten i ka baara bɛɛ de bɛ taa jira ala la o ju jija ɲumannaw la n'i ye juguman da o de bɛ taa jira ala la mɛ e kɔni i bɛna ka saa e ye tagabaga de ye
Abakomi ni Arabi Araigala. Et Tamato, Doiko, he, Atala Paragala. Abitama Nakata. In the Kasai, Itasama. In Kabaran get it. Abitala Arabile. Need one day. Ibi, need to market. Ibi, فأما من أوتي كتابه بيمينه okay. Kita ubi mine Euro sawadi Allah. Kita ubi mine Euro sawadi Allah. Udila dodo Aisha ta sigletu ala kira. Ay ala kira tu sigla jere. Ay asoro shide tani kono don jere do. Adie. Shide tani kono do. Wallahi. Sigatala. Muso. Ni muso gore la chela. Chere karu kama. Sabiri kabulu ke ala dro. Abi baradi so. Sigatala. Barka so. Wallahi. Ni chere karu ye ko. Aisha ta adela alakala aya soro shide tani kolondon jele do Chega muso kanu. Muso ka che Afrika kanu. Foka ta shi hake mendi kulo la. Foka ta do. Wallahi. Abba is big. Meniya lajɛ ni dora an ka bureaubaw kɔnɔ baarakɛyɔrɔbaw aw ka chefu tɔgɔ fɔ tan Wajudi. minnu bɛ zane foyi t'a la Bazanjuru ani Ngolo fɔ sisan u bɛ ka jagabaya tɔgɔkani don a la ni dɔ b'a sɔrɔ ko papanji i b'a dɔw la o waraba y'o sigiri o ma wolo Bamakɔ yan dɛ o bɔra wolo kɔnɔ i tila k'u ɲininka k'u baw kun bɛ joli sɔrɔ kalo sara ye joli n'a bɛ chef fɛn o fɛn dɔn Bamakɔ yan a y'a kɛ Ala kama a ka don a bɛɛ kan a b'u ɲininka ko e ba kun bɛ joli ta sara la fɛn o fɛn bɛ an fɛ yan ko ba bɛ joli ta sara la i bɛ taa sɔrɔ o ba ye o négocier k'o bila jɔyɔrɔ dɔ la jɔyɔrɔ min n'a a dɔnniya t'a la a tɛ se k'a baara wa a bɛ taa laban o ho de la muso cɛ de man ka fɔ e kɔ ni muso cɛ bɛna ka bɔ baarayɔrɔ la ni muso bolila k'a cɛ kunbɛn kana yɛlɛ dɛ i ɲi bɔ dɔrɔn nafila hiji 1000
yɔrɔ alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko n'i ye jogo fila kɛ dɔrɔn su fɛ ko ala b'a fɔ de k'i sera ka baro kɛ n'a ye mais ni muso y'a cɛ kunbɛn dɔrɔn ni nisɔndiya ye a bɛ komi a y'i jɔ bolo la Allah arakan 1000 o de baraji bɛ sɛbɛn muso kunna k'a yɛlɛla n'a cɛ ye dɔrɔn ni muso y'a cɛ kunbɛn k'a fɔ nin ye karisa na kuma ye ka bɔ baarayɔrɔ la muso bolila k'a kunbɛn hali ni alimɛti bɛɛ kelen de b'a bolo o alimɛti kisɛ kelen ni muso y'o minɛ cɛ bonya kama o ni muso ka mori 1000 karamɔgɔ kisɛ kelen fili 1000 minnu tɛ ala bɔ ka kɛ fiyewu o 1000 don kaliwa la olu ka san 40 kɛ kaliwa la san 40 kɔnɔ foyi t'u da kɔnɔ ala ka minɛ ta den ala k'a taga ɲɛfɛ minɛ ta den ala k'a taga ɲɛfɛ o de y'u ka wurudili ye olu ka o san 40 mori 1000 ni muso k'a cɛ kunbɛn dɔrɔn ka alimɛti kisɛ kelen dɔrɔn minɛ a bolo parce que o de bɛ cɛ bolo cɛ bonya kama k'a kunbɛn dɔrɔn k'o minɛ ka don so kɔnɔ o barika ka bon ni mori 1000 ka kaliwa ye donc n'i y'a lajɛ muso yɛrɛ bɛ cɛ na kuma to ka baara wɛrɛw ju tigɛ cɛ bɛna waati min na a y'a sɔrɔ déjà ale tɛ yen cɛ yɛrɛ de b'a ka fɛn bɛɛ kɛ caman bɛ yɛrɛ k'i to baarayɔrɔ la janfa caman bɛ k'i kɔfɛ ni kun ma lafiya kelen jogo dɔ de bɛ e la n'i ye muso min ye a falen don dulɔ la kare kun na a b'i da a bɛ fɔɔnɔ cɛ o furu man di ko ye o furu man di dɛ n'i ye muso min ye waati bɛɛ a kunkolo datugulen don a dati don hali n'a kunkolo datugulen tɛ a dati don ma ka kuma na waati bɛɛ i b'ale de ye ale de bɛ mɔgɔw fo u bɛ kɔlɔsili b'a bolo a b'a wolo la o furu ka di dɛ parce que i b'a ye o datugulen don i bɛ se k'o ka cɛniya dɔ tuma dɔ la n'i gɛrɛl'o la mais en distance i kɔni bɛ da la bon kuma kɔrɔ ye di mɔgɔ bɛ muso de furu jogo min b'a la muso ye pɛntiri de ye muso de bɛ n'i ka so pɛntiri n'a jogo ye jɔyɔrɔ bɛ muso la dɛ muso de bɛ na e ka du pɛntiri n'a jogo ye o tɛ n'a jogo bɛ sɔrɔ ka don denw na wa ni muso bɔra depuis 7 heures tuma dɔ la n'i y'a sigitɔ ye fɔ 15 heures jɔn de jogo bɛna don denw na baarakɛla n'o kɛra subaga ye dun ayi a bɛ denw entraîner de TikTok ka don dɔ ne ye denminɛden dɔ ye ba bɔra dɔrɔn caméra cachée bɛ fan bɛɛ fɛ a bɛ den ka dumuni dun k'a ban den ɲɛna fa bɛ to k'a nɛni i ɲɛmɔgɔ den i ba ma taga wa n b'a taga bɔ i la ni sen den n'a ka dɔgɔya fa bɛ den gosi e min y'a bange e de bɛ se ka hinɛ minɛ a y'a bɔ ba ye ka suruku hinɛ minɛ fo ka dugukolo meleke ba tɛ hinɛ suruku la ba fɛrɛlen suruku la ko suruku de b'ale dun donc o la kabi suruku fitinin ni ba ɲɛ dara kan a b'i pan k'i cun a kan parce que ni nin b'o ɲɛna nin b'ale dun
bon muso den bɛ taa di muso wɛrɛ ma o tɛ se ka i den mara komi i yɛrɛ dɛ donc ko caman b'a kɔnɔ quoi ala ka limaniya d'a ma o la Aïsatu a ye kira de ɲininka nin cogo la a ko e siden damadɔ jɛlen don ko kuma ko mun de bɛ yen kira ko a ma ko ta'ammaltu anil ma'ani ba'dal ayati llahi fi kitabillah a ko ne ye miiri ala ka aya dɔw la kuranna kɔnɔ k'o de ye ne si jɛ o ayaw la alqariyatu mal qariyatu b'a la iza zulzilatil ardu o suraw b'a la suratul haqqatu b'a la a ye a suraw dada ɲɔgɔn kan o tuma Aïsata ko a ma ko o tuma na anw minnu ye e kira somɔgɔw ye o anw fana ka ko bɛ gɛlɛya tɔw cogo la de kira ko ayi ko yɔrɔ damadɔ bɛ lahara ne ye kira somɔgɔ ye o t'o la n fa ye karamɔgɔ ye o t'o la a bɛ fɔ o yɔrɔ de ma ko ya nafsi i yɛrɛ a yɔrɔ dɔ ye jumɛn ye inda akzil kitab dosiyew minɛ yɔrɔ a kɔrɔtɛ n'i ka dosiye minɛ ne den dɔ ka boli ka taa a buwata di yan non i yɛrɛ de b'i tɛgɛ ka taa ala de b'i ka dosiye d'i ma question kuma na munna i ye nin kɛ munna i ma nin kɛ munna i y'a kɛ tan o question kuma na maa t'o jaabi e ye yɔrɔ anw fɛ yan an bɛ avocat de bila ka o kɔnɔ fa fɛn min ma k'a ɲɛna fiyewu ale de bɛ t'i jɔ w'i ko a bɛ tan awɔ nin ye jagɛlɛya dan ye bon lahara non e de b'i wele o yɔrɔ saba kitabu minɛ kuma maa ti ta minɛ i ye e yɛrɛ de b'a minɛ question kuma munna i y'a kɛ tan munna i m'a kɛ tan munna e y'a fɔ tan e de bɛ jɔ ye ani yɔrɔ jumɛn alimizan peseli kuma adama i b'a fɔ naamu ka bɔ yɔrɔ janbugu la Bamakɔ wa n'a i ka dosiye n'a lajɛ i bɛ i ɲɛ jɔ ɲuman bɛ ta juguman bɛ ta u bɛ da balazi la juguman ka girin ni ɲuman ye ma adama kan ka taa janama kɔnɔ ala b'a fɔ a y'a ɲininka ta a ye kira ka suna dɔw kɛ a ye sunaw kɛ a ye nafilaw caman seli a ye kira ka suna caman kɛ a y'o sunaw baraji da kan hali bi ala a ma ɲɛ koyi juguman ka girin ala b'a fɔ ne ko a sinji dɔ bɛ yen a hinɛna sinji min na k'o tugu wa a hinɛna muso tɛsɛbagatɔ dɔw la wa yɔrɔ jamana Mali bɛ basigi mais ne Konate bɛ min fɔ u ye malidenw ne bɛ min fɔ a ɲɛna ne dara sɔrɔ ma da yɛrɛ sa dugujɛda na n ye jingɔni min kɛ Mali faamaw ko tɛ dɛ parce que an b'a jate ko faamaw de ta ye jamana ye faamaw ta tɛ jamana ye dɛ Mali faamaw ta tɛ jamana ye an m'a fɔ ko Modibo Keyita ta don wa min nka a y'aw jija muso filiyatɔ cɛsabagatɔw
ni Mali fanga sera ka ni Malien sera ka lajɛ a muso 70 biolonga Allahu akbar ya bashi biolonga ni a kulo ma dɛ an ti fama ninnu kɔrɔla sɔrɔ ka kuma ala barika la ne t'u du fan bɛɛ sira t'a la musoya ka bili kɔnɔ dɛ ne t'u du fan bɛɛ wallahi a y'a kɛ ala kama n'a se kɛra maliden kelen ye i kelen k'a kɛ wallahi n'a se t'i ye ayiwa a bɔli ye jumɛn ye n'a se t'i ye i don i ka so kɔnɔ hali n'a kɛra jogo fila ye wallahi fɔ dɔrɔn ala k'a nɔgɔya ye sira t'a la o ye tiɲɛ ye o ma nɔgɔ yabagatɔ ni kelen dɔw bi dekun na sera k'o dunda min lajɛ ka du d'o ma wallahi ni du ma se ka di bɛɛ ma u ka malo bɔrɛ sɔ bɔrɛ fini bɔrɛ a y'a tulo dayɛlɛ dɛ malo bɔrɛ ani sɔ ani fini u ka sangile bɔrɛ kelen kelen di filiyatɔ ninnu ma min ka bon n'a bɛɛ ye du ni dugu gɛlɛyara u k'u jija filiyatɔ 70 ani kelen nka filiyatɔ bɛ yen filiyatɔ bɛ yen min b'i sigilen to n'a ka telefɔni ye k'a ye magasin duuru n'a kɔnɔna na ko tulu minnu bɛ yen a y'o tulu barikon yɛlɛma sebo ye saraka yɛrɛ dili o ma yɛrɛ o man kan minɛ n bɛ a dɛsɛbagatɔw ma wa a ka Mali saraka filɛ nin ye ala k'a k'a ye caman kɛra dɛ an ye wurudili caman kɛ an ka da la yan Basumalatu dasira dasicogo bɛɛ la hali su in na an bɛ radio Liberté la Basumalatu bɛ dasi o sababu ye mɔgɔ min ye fɔ ala ka fɛn jira o tigi la an ma sigi ni mun ye a ye nin faamu n ko mun ni mun fini bɔrɔ kelen sɔ bɔrɔ kelen malo bɔrɔ kelen k'a di jɔnni ma k'a di cɛsabagatɔ se tɛ minnu ye 70 ni kelen ni faama bɛɛ ma se k'a kɛ parce que fɛn dɔ bɛ yen f'a ka faamu fo président k'a kɛ président ye wari sigira de ye ayi ano ma sigira ko kɛsu gidilen bolo président ye wari ma sigi o wallahi ayiwa président yɛrɛ ta tɛ o siga t'a la jamanaden y'a bɔ wallahi an bɛ nin so kɔnɔ yan dulɔmɔ naani t'a la wa kɔnɔtɛ sigilen bɛ fɔ yan ni nin ko tɛ ko a bɛ bi e min bɛ fɔ yen fɛ yɔrɔ e n'a cɛ ka jan mɛ i kan ka mun kɛ fɛn dɔ ɲini ka na don a kɔrɔ yan kana fɔ kɔnɔtɛ ta don dɛ an bɛ de b'a kɔnɔ donc anw bɛ fɛn caman bila ko fɔ jamana ɲɛmɔgɔw k'a kɛ non jamana ko de don ani ɲɔgɔn bɛ caman bɔ yan ka misi caman bɔ yan ka sokɛ 12 ni yan faama ko kuma bɛ olu la o ye jamana ko de mɛ n'a se t'aw ye minnu bɛ se k'a fɔ a y'a f'u ye nka da min y'a fɔ dakolon tɛ dɛ fɛn caman bɛ yen an da sera a bɛɛ ma radio Liberté kelen in waati dɔ la k'u ka saraka dɔ bɔ ko tiɲɛni bɛ na kɛ a tile 3 garaba ni minɛnma de
Donc, progrès. Ni n'a bɛ voyage la n'a bolila ka n'i jɔ dɛ a y'a ye de parce que mɔgɔ min tulo ka ɲi o bɛ se ka wara mankan mɛn a tɛ ko mankan bɔra waraba ta fɛ o bɛ boli mais ale bɛ kɔnɔn juguya boli kɛ parce que a y'a mankan mɛn an cɛ ka jan wa o sigasɛga bɛ kɛ ale la donc hali n'a ye boli biribiri kɛ a bɛ taa si ɲɛfɛ a bɛ dɔgɔ la parce que a m'a ye o a y'a mankan mɛn mais min ɲɛ ni wara ɲɛ bɛnna ayi o bɛ boli de fo o fogofogo bɛ ci o kɔnɔ ti kɔnɔn juguya kɛ dɛ donc a ye nin kɛ n'a kɛra mali b'i basigi ala ka lamɛn bon donc o la lahara don kitabu bɛ di yɔrɔ saba min bɛ yen ni i yɛrɛ de bɛ don a la a dɔ ye kitabu di yɔrɔ ye dɔw ka kitabu bɛ d'u ma o kelen na ala k'an ta kɛ ten dɔ ta bɛ di ɲuman na ala k'an si o dɔw yɛrɛ ɲuman bolo bɛ minɛ k'o sɔɔri o kɔnɔ ka taa bɔ kɔfɛ wa mama o cɛ kitabu o ara a zɔhari wala n'i ka kitabu di ma i kɔ la i b'i bolo kɛ tan de k'a minɛ u b'u bolo kɛ tan de k'a minɛ u b'u bolo kɛ tan de k'a minɛ an y'o fɔ sunkalo in na mɔgɔ ka hɛrɛ na ka di yɛrɛ ye ala b'a fɔ minnu ma ko layi ko bila mɔgɔ sinna ala k'an ye olu la n'u ka sira tɛ kitabu minɛ ko ni i y'a minɛ i kini na i taara ɲuman na non olu ye sans dossier de direct olu ala kɔni bɛ se ka mɛlɛkɛw wele ko an ɲɛ bɛ nin cɛ in na ko konate kɛ a minɛ ka na a n'a ka fɔ o ye bɛɛfi de n'i ye lahara ko lajɛ sisan an bɛ basi siri da in na yan k'an bɛna wajuli kɛ ou bien an bɛna kɔrɔna kalan mɔgɔ dɔw bɛ na u yɛrɛ la k'u b'a kɛ tan o yɛrɛ de bɛ yaala ka chaise minɛ hali n'u ko e ti chaise in di yan de ma e yɛrɛ tɛ se ka nɔfɛ o de b'i galon o bɛ taa chaise ta ka na sigi a kan dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ na chaise ko yɛrɛ tɛ jɔyɔrɔ yɛrɛ de tɛ yen parce que a kan ka jɔyɔrɔ min na suma yɛrɛ tɛ yen o bɛ nin kɛ ta tile kɔrɔ ni sen kelen tigɛna sɛgɛnna a bɛ dɔ ɲini mais dɔ bɛ yen kilasi tɛ yen dɛ sigiyɔrɔ yɛrɛ fansi tɛ yen mais i bɛ bali k'o ye kari ko la i bɛ boli ten k'o kunbɛn bon o yɛrɛ ti a dɔn ko sɛgɛn ko don donc ale kunbɛnna de depuis kari ko la et puis ka tila ka fɔ mais ayisa taa ne tɛmɛ yɔrɔ tɛ dɔw b'a kɛ tan pour que a ka tɛmɛ o t'a ma sɔrɔ ni jɔli ko ye ayi o bɛ minɛ ka taa o bonya de donc o dɔw bɛ ala bolo ala k'a y'u la ala k'a y'u la n'a sɔrɔ sababu ye 100 ye 95 o bɛ sɔrɔ yan fɛ ni dusukun ma ɲi yiri jujugu a bɛ den jugu de bange o yiri ju min n'a yiri ka jugu a den bɛ juguya a bɛ zira dɔn wa zira tɛ hinɛ dɛ ayi zira bolo min bɛ adamaden bɔ bonya na n'i ko i b'i yɛlɛ a kan a bɛ se k'i bila ka jigin ten hali fu t'a la zira maa fi nɔ o ye bɛɛ gosi de ye
o me zira den min bɛ bi ka bɔ zira yɛrɛ la o bɛ bi cogo di a bɛ yɛrɛ kɛ ten ni zira den bɛ bi ka bɔ zira den la a bɛ yɛrɛ kɛ ten ne t'a la o sɔrɔla ba de la sɔrɔla zira den de la i dusukun ye walahi se bɛ minnu ye minnu kamana gannen don gɛlɛya bɛ minnu kan a ye hinɛ a kɔmɔgɔw la ɲina walahi mali ye degun min kɛ n kalila ala la ala min ye kɔrɔna bonya olu b'a kan ala ye min jira ne na walahi mali gɛlɛya b'a ala kan k'a jira anw na a kan k'a jira hali dɛnɛ nata ye kalo dɛnɛ laban ye an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ da in na yan dɛnɛ nata kunɲɔgɔn an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ da in na yan o bɛ kɛ na misi ni saga minnu bɛ faga misi ni saga minnu bɛ faga a dɔw bɛ kɛ ninnu na aw yɛrɛ tɛ yan u b'a taa a bɛ letiri dɔ sɛbɛn ka taa di faama dɔ ma bɛɛ b'i yɛrɛ o la fo mali gundo ka jira anw na anw minnu y'a da an kunna an y'a fɔ aw ye mali jugu tɛ hɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ t'o ye min kɛ ne t'o dɔn nka ne yɛrɛ ye min don bito kɔnɔ k'o datugu ne b'o kɔnɔ k'o dɔn an ye ɲɔgɔn sɔrɔ faya la n ko ala ma parce que jɔn yɛrɛ ni ala cɛ dɔ bɛ yen n'a sera o ko ninnu fɔli ma i t'i gulo maa si la i b'i gulo ni ala yɛrɛ cɛ de la n ko ala n'a tɛmɛna tile 3 kan o ti ne ta ye kɛra wula fɛ don zoro ɛri perezan dɔw sigira fali kan hali bi u b'a la ka taa fo t'olu sigi tugun wa mali jugu n k'o don tasuma kura bɛ wuli ma balaw bɛ ka changer o ni ɲɔgɔn cɛ don o don balaw kura mɛ ni min b'a fɛ ka lafiya o ka se k'a fɔ dɔrɔn ko n bɛ mali fɛ hali ni perezan min bɛ yen ko tasuma b'i kun la walahi ni mun sera k'i da waga bi k'a fɔ n bɛ mali fɛ i dusukun na i dabara tɛ i dusukun na i ka jamana balaw bɛ ban n b'o fɔ aw ye a y'aw jija a ye hinɛ dɛsɛbagatɔw la bi ala kɛn bɛ ka a laɲini di n b'a fɛ ka diɲɛ bɛɛ lafiya n b'a fɛ ka ala ka o ide di mɛ ala tɛ ne ta di fo ne ka ne ta di a ye hinɛ ɲɔgɔn na aw de b'a ko bɔ fɔlɔ ala ka sɔrɔ k'a tɔ datugu فسوف يحاسب حسابا يسيرا I b'a fɔ ala ma kɛ depuis kunnatɛ ninnu y'a fɔ n'a fɔra k'an bɛ ka taa biro dɔ kɔnɔ komi a kuma bɛ taa kɛ bamanankan na bamananden min b'a cɛ la o bɛ kɔntan tubabu minnu bɛ yen arabu minnu bɛ yen olu bɛ siga parce que min bɛna fɛn sugu bɛ na mɛ bamananden kɔntannen de bɛ taa bon o bɛ kɛ min na mumini bɛ kɛ ala bolo la e t'a dɔn sira ye mun ye ni kitabu dili ma ye kini na o ye kunnadiyalen ye وينقلب إلى أهله مسرورا n'o kɛra o bɛ segin ka taa ka mɔgɔw yɔrɔ la alidireto cɛ a kɔntannen ba jintan dafara i bi kule lahara kɛnɛ kan o ye wasata ye dɛ masururan examen kɛra i pasera i ka diplôme b'i bolo e bɛ se ka mun na bilen i kɔntannen ba i ɲɛsin alidiretew ma a mana kɛ cogo cogo ahalu dɔ b'i la yen o kɔrɔ ye di i ni terikɛ ye ahalu ye aw taara
dodo we lo muteli tako dauma iko jauke achanga nide tirga fala kono changa tu o tirga kelbe aljina ma eno mita ka habu yoni masururan abdo kontane ya rabbi arakamu sa وأما من أوتي كتابه وراء ظهره ngali muhaminga kitabu kunindirima wala azuharihi ikola ini mina dau ci yesu yomale di bulu digi kono di ka to bo kola ka gafeli ni so ka gafeli ni Alamang kisira. Kito sonina. Sonina. Kini molo de ba di wati be. Wara zo har ko kuma tala e kan numa na ne. Ai to de. Kini ma ga. Ba judi. Mo mi numa ndo ya. Ni te ma gele di. Ba ni kini na. E pulwe. Anti dondo mina. Wallahi. Ba judi. Na pa kuna. Wana ni alai mi ga kitabu da ma ni akola. Ko do tikisi. La kana dauda ma. فسوف يدعو ثبورا. No kera. Ba funi tachina. Halaki. Aba kunda no ne tachina. Wallahi. Ne ko salesa. Uya fota. Kwanta ke ne maso. Ja ce. Ne tachina. Ne ma hosa. Ile ne ka jana go kera fuyi. O suburu de aba yere takandi. Abe halaki wele ka tunga. Wa odo ko kitabu dirima inuma la ikola lahara. Tara ko. Ko so ko ko de la bi. Mutade. ويصلى سعيرا. ويسلى سعيرا. Munga kitabu bituma ulimana. Benika beka oteli numero bika. Munga kitabu tira numana. Olubika saidu de. Ya lo se wolo flagi. Ni mu saidu dala dro. No, oluka kitabu dirimo ko de la. Saidu tibu. So class la le baka. Tellement formé. إنه كان في أهله مسرورا. Ale tun b'a ka mɔgɔw de cɛla jɛna a kɔndani ba don se b'a ye a mɔgɔ tɛ ala ko la a mɔgɔ tɛ maa si ka ko la masurura min ka d'a ye a b'o kɛ fɛn o fɛn ka d'a ye a b'a bɛɛ kɛ a kɔndanen don wariko ma bali a la kɛnɛya ma bali a la fɛn o fɛn ka d'a ye hali n'a ko a tɛ taa faransi a tɛ taa hôtel ta ka kalo kɛ a wari b'a bolo. Asaku bi sɔrɔ quoi. Ale min ka kitabu dira ɲuman na dɛ n'a tɛ ale dɔn i na o kɛ na fɛ alihi masɔrɔ diɲɛ na dɛ a y'a sago bɛɛ sɔrɔ waati bɛɛ a kɔntannen don mana o de laban ye nin ye. إنه ظن أن لن يهور. إنه أن لن يهور. A kun bɛ diɲɛ tigɛ ka diya ninnu bɛɛ la a kun t'a dɔn k'a bɛ se anw ma a bɛ nin bɛɛ la n'i ko a ma ko don dɔ k'a bɛ sa a b'a fɔ nkalon don a tora jɛnna min de la dɔrɔn donc a kun b'a bila a kun na don si k'a bɛ segin ni ala ma fo saya y'a ta a tɛgɛ ma. بلى إن ربه كان به بصيرا. Tiɲɛ a bɛ nin bɛɛ lajɛ kɔnɔ dɛ ala yɛrɛ de kun ɲɛ b'a la a bɛ nin ko o ko la min kɛra dugukila fɛ min kɛra tile fɛ a y'i dogo ka mun kɛ ala yɛrɛ de kun ɲɛ b'a la a ka waati sera wa a sera d'accord nin sura in إذا سماء انشقت وإذا الأرض مدت
ili dani fila dɔrɔn ma i ka sama in shakat ni sankolo pɛrɛpɛrɛla wa i dala ardu ni dat ni dugukolo fɛn kɛra o kɔrɔ ye kulu ni fɛnw bɛɛ bɔra la sora bɛɛ ko ca quoi nin dɔrɔn de don ala ka nafolo nɔgɔya ni marakaw ko ti tigɛ fɛ o kana nin kɛ dɛ i bɛ tigɛ farama de ɲini i b'a sama o i shakat i b'a sama o i shakat i b'a sama o i shakat wari k'i ju i joli i b'a sɛbɛn 170 ni i ka sama i shakat i ka sama i shakat ni y'a sɛbɛn 170 tigɛ farama i b'i bolo fa la ni kɛra muso ye bolo fa ni naani ni kɛra cɛ ye bolo fa ye saba wari yɛrɛ yɛrɛ de dɔ kɔnɔ donc i b'a nasi kɛ minɛn dɔ kɔnɔ i bolo fa tigɛ ye n'o tigɛ seri k'a k'a la ka buguri dɔ k'a kan i bɛ to k'a sɔni i ka sama ni sakati i ka sama ni sakati donc i bɛ to k'a sɔni min kana to a ka falen n'a ye pɛrɛn-pɛrɛnli daminɛ peut-être tile 3 ou tile 4 a pɛrɛn-pɛrɛnla a ye falenkunni bɔ i b'a bɔ waati kabako de dɛ n'i y'a bɔ o la i bɛna fara wɔrɔ n'i y'a fara wɔrɔ i bi nasi tɔ min b'i bolo i b'o kɛ ka tigɛ fara in tobi k'i ko n'a ye tigɛ kisɛ dun i b'i jija i b'a ɲini n'i tɛ se k'a bɛɛ ɲini dɔ di mɔgɔw ma wa idal ardu muddat wa idal ardu muddat tigɛ ɲimi y'o ɲimi wa idal ardu muddat i b'i o fɔ ka tigɛ ɲimi n'o ye n'i tilara koli la i b'i jija i b'i wa idal ardu muddat i b'o fana wurudi 174 k'i tɛgɛ ja ala ye ka sɔrɔ k'a mun o sara wallahi i bɛ fɛn bɛɛ y'i ɲɛna fɔ sɛgɛn mɔgɔw ye nafolo ɲini ka taa bila banki la a ka ɲi parce que banki mɔgɔ minnu ka baara don n'a ma se yen ti sara sɔrɔ mais ne yɛrɛ Konate personnellement ne b'a lajɛ ne t'a dɔn kun min na wari jaga bɔli a donna diinɛ na mais e b'a mara ka se jaga ma wa problème de bɛ yen aw delila ka wari jaga bɔ ayi an m'a sɔrɔ ni miliyɔn kan ka jaga bɔ miliyɔn jaga ye joli miliyɔn jaga 5000 miliyɔn ka sɔrɔ e bolo e ka miliyɔn bila i ka so i ye miliyɔn sɔrɔ bi i b'a bila yen san kelen fɔ san kelen i bɛ sɔrɔ ka na dayɛlɛ i bɛ 5000 bɔ a la k'a di k'a bila yen miliyɔn bɛ ɛri sɔrɔ e kunna de jaga boli ma nɔgɔn dɛ pour que k'a mara ka se jaga ma a ma nɔgɔn ka balimaw sɛgɛnnen to kɔni a ma nɔgɔn ka fandaw to yen ka balimaw to yen ka yatimaw to yen dɔnnibaga kɛmɛ bi k'a kɛ parce que n'i b'a fɛ ka kɛ ala teri ye ala teriya bi sɔrɔ ala ka mɔgɔw sɔnni de fɛ o de bɛ mɔgɔ kɛ ala teri ye seliba tɛ sunba tɛ jagaba tɛ ka kɛ ala ɲi ye o bi sɔrɔ ala yɛrɛ kan k'a bolo don a kun ka minnu sɔn n'i y'olu sɔn
ala bolo ci bɔ k'a d'olu ma bilen kumana e de jɔra ala bolo jɔyɔrɔ la ala b'i fara a ɲɛw de kan a b'i fara a kan sura min dilen filaw ma a k'o jija i tɛ fɛ ka fantan ye aw la tugun a bɛ koko 7 k'a la muso minnu bɛ yen n'u kɔnɔ t'i lamaga fiyewu olu b'a sɛbɛn siɲɛ 7 n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 7 ale ni tiga de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ka so di tiga fana kɛ daga kɔnɔ a yɛrɛ bolo falen 7 tiga kɔnɔ ka to k'a sɔn ni nasi ye donc ni a ye pɛrɛnni daminɛ a b'a ta dɔrɔn ka tigɛ ɲini suran dɔ a y'a dɔ in ti fara kan a bɛ da iza sama isa kan a bɛ da o dɔrɔn ma donc a bɛ tigɛ ɲini tigɛ fara a bɛ nasi tobi o la nasi kɛ k'o tobi ka dɔ min ka dɔ ko tiga k'a la fiyewu o den kelen kɔni a b'o da a kɔnɔ o jɛgɛ 2 bɛ fa awɔ o den kelen kɔni tɔrɔbu tigɛra tɛ dɛ kɔnɔbara yɛrɛ kana k'i la fiyewu an y'o caman fɔ olu kɛra an yɛrɛ tɔgɔma min b'o la datugu la ala ka limaniya an bɛ a nɔbiri yan hakili la an bɛ arajo tɛ la su in an kun ye sɔnni daminɛ a bɛ san 10 bɔ sɔnni ma se ka ban sɔnni ti ban ala ka ban a ti ban sini de ko an gɛlɛya ka taa musa bɔgɔ sila y'a fɔ sɔnni jɔra yɔrɔ min na e bɛ yɛlɛ n'a ye saniba jira na an bɛna fɛnw bɔ sɔnni kan min na i sunɔgɔtɔ tɛ dɛ kira b'a tigɛ don i bolo de آمين اللهم اكفنا سوء بما شئت وكيف شئت انك لما تشاء قدير اللهم اكفنا سوء بما شئت وكيف شئت انك لما تشاء قدير اللهم قلب قلبنا الايمان اللهم قلب قلبنا الايمان نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allez,